Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ soma ani donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ ka kuma kelen kana balaba sitan den toro yiridugu feere tɛnɛ den toro yiridugu la dɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biriki kana balaba soma a tubabulama bamanan a walijulama karamɔgɔ dasiri ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika da bi an bɛna kuma jumɛn kan an bɛna kuma kuranɛ kan an bɛna kuma kuranɛ kan ka kuma minnu bɛ yen ko kafiriw jɔn de kafiri mɔgɔ minnu an bɛ kuma kafiriya kan ani banbaganciya parce que kafiriya ni banbaganciya tɛ kelen ye donc an b'a lajɛ k'olu walawala ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔw ka se k'a faamuya fɔlɔ yanni u ka don erreur caman bɛ yen parce que bi mɔgɔw bi ka don erreur la dɔw sababu la n'a bɛ fɔ olu ma ko kamiti donc kamiti o ye jumɛn ye jɔn de bɛ se ka kamiti fɔ bamanankan na est ce que kamiti ye maninkakan de ye est ce que kamiti est ce que bamanankan de don kamiti ye kan jumɛn ye bon n'a sɔrɔ ni kamiti tɛ bamanankan ye ni e taara k'a fɔ k'e bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kan ta ka na mɔgɔ wɛrɛ ka ko kɛlɛ e ko k'i tɛ silamɛya fɛ parce que ko arabuya don e bɛ ka silamɛya kɛlɛ ni tɔgɔ dɔ ye tɔgɔ min fana n'o t'e fa kan ye fɔlɔ an k'o ta an k'o jateminɛ kamiti ye kan jumɛn ye parce que a fili bɛ ka na k'a sababuya kɛ kamitiya de ye quoi ko in daminɛna réseau kan anw ɲɛna mɔgɔ i ni mɔgɔ dɔw bɛ jɛ kɛ yɔrɔ dɔ la aw ta fan ye kelen yɔrɔ dɔ la aw ta fan tɛ kelen mais o t'aw bali ka ɲɔgɔn o tɛ o bɛn o ye teriya dɔ de ye mais o kana kɛ dɔ ka n'i to dɔ ta kɔnɔ ka taa dɔ fana lagosi manden silamɛya yɛrɛ la fɔlɔ jɔn de ye kafiri ye mɔgɔ mun tɛ sun n'a tɛ seli n'a tɛ silamɛya la olu bɛ wele ko kafiri mais o silamɛya nana jɔnniw kama a fɔra ko jɔnniw ka don a la est ce que ala ko an kuntigi muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam muhamadu bɛ diinɛ d'i ma i k'a di silamɛw de ma non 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 a ko muhamadu bɛ diinɛ d'i ma i k'a lase kafiriw de ma donc diinɛ yɛrɛ dikun kɛra ko k'a fɔ kafiriw de k'u don a la o dɔrɔn fɔ parce que diinɛ dira mɔgɔ kelen de ma o ye muhamadu ye donc a dira ale mun ma n'a ɲɛfɔra ale ale de tun ye silamɛ ye donc silamɛ tun y'ale kelen de maintenant a fɔra k'a ka taa di jɔnniw ma minnu t'a la olu ye jɔnniw ye kafiriw mais est ce que ala ko muhamadu n bɛ diinɛ d'i ma i m'a faamuya wa i k'a to i bolo de yan non n b'a d'i ma minnu t'a la i k'olu don a la donc minnu t'a la olu ye kafiriw donc a dira de minnu t'a la ka fɔ olu ye donc minnu t'a la a yɛrɛ nafa a nana olu de kama silamɛya mana mɔgɔ si kama minnu tɛ kafiriw n'a nana kafiriw de kama sinon a kun se bɛ ala ye ka bɛɛ bange k'a sɔrɔ bɛɛ ye silamɛ ye a se tun bɛ ala ye bɛɛ ka bange k'a sɔrɔ i ye chrétien ye a se tun bɛ ala ye bɛɛ ka bolo k'a sɔrɔ i y'a faamu i bɛ les 10 commandements nabi la musa ka diinɛ a se tun bɛ ala ye bɛɛ ka bange k'a sɔrɔ i y'a faamu i bɛ burahima ka diinɛ kɔnɔ kira mun n'o tile bɛnna o mɔgɔ ma ala tun bɛ se k'o mɔgɔw bɛɛ ko yen nɔ donc diinɛ d'abord diinɛ de dira muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam mais n'i tɛ diinɛ la e tɛ diinɛ la kafiri kun kelenw kun bɛ anw fɛ yen kafiriya da i ka boli ta o silamɛw bolo mais bolitigi joli de bɛ anw fɛ yen n'u tɛ sun u tɛ seli mais u terikɛ b'a to baro la u fɛ yen u yɛrɛ bɛ selidaga ta ka ji ta k'a d'u terikɛ ma a ka seliji ta a joli joli bɛ anw fɛ yen u tɛ seli u tɛ sun kafiriw don mais n'u terikɛ ka ni kungo wulila ka so ni se t'a ye a bɛ n'a f'u ye u b'a wari d'a ma a ka taa saga san u bɛ wari d'a ma a k'a musow furakɛ parce que silamɛ ani kafiri
silamɛ yɛrɛ n'a siranna kafiri ɲɛ dɔrɔn a ka silamɛya ma dafa silamɛ yɛrɛ n'a ma gɛrɛ kafiriw la a ka silamɛya ma dafa silamɛ yɛrɛ diɲɛ trophée bɛɛ ta silamɛya kɔnɔ i ka alimami bɛɛ jɔ n'i ye bɛɛ dan kuranɛ la ala m'a fɔ ko baraji ka bon ni fɛn bɛɛ n'i ye bɛɛ dan mɔgɔ mun ye bɛɛ dan kuranɛ la alimami n'o depuis ala y'a da a ma jɛnɛya kɛ a ma foyi kɛ silamɛya ko fɛn o fɛn ka to yen a kɔrɔbayara a ma si kɛ a ye alimami ye ani mɔgɔ mun bɛ yen n'o tun ye kafiri kɔrɔ ye n'o nana don silamɛya la o sera ka mɔgɔ kelen tubi bilahi a ka baraji ka bon ka tɛmɛ mun bangera n'a ma foyi kɛ ni alimami don ka mɔgɔ kelen la tubi ka mɔgɔ kelen don silamɛya la baraji tɛ silamɛya kɔnɔ mun b'a bɔ ɔ parce que mun na parce que n'a ma don a la an tɛ caya o donc i kana don a la y a pas de problème i kana don a la pewu mais i kan'u dɔgɔya donc kamitiya t'anw ka kan ye o ne bala bɛ kuma dɔw fɔ an ɲɛna fo an ka se ka fɛn dɔw faamu u b'a fɔ ko vaudou ne bala bɛ k'a fɔ aw ɲɛna vaudou o ye somaya de a diyara mɔgɔ min ye vaudou ye somaya de mais anw ka manden tabiya la manden anw de b'u wele ko somaw mais o diɲɛ ma dan anw kelen farafinya ma daminɛ anw fɛ yen minnu taara don anw ta la o bɛ wele ko soma kɔntɔrɔn ani sanɛw Centrafrique olu de bɛ wele ko vaudou farafinna camancɛ yan fan in fɛ o somaw de bɛ wele ko vaudou bon kamiti réseau bɛ ka ban a ye kɛr'u bila dɛ kamitiw olu ye jɔn ye mais fo u ka dɔn kamitiya de fana bɛ yen mais anw fɛ farafinna kamiti ninnu denmisɛnnin kamiti ninnu olu minnu bɛ k'a don u kun na olu bɛ ka kamitiya kɛ silamɛya kɛlɛli de olu donna kamitiya la silamɛya de contre la olu ka kamitiya bɛ ka fɔ olu ye silamɛya de contre la olu ɲɛ bɔra minnu fɛ kamitiya la olu donn'o la ko parce que minnu bɛ silamɛya contre la mais est-ce que kamiti wɛrɛw olu ni silamɛya o bɛ silamɛya contre la donc f'i ka se k'o bɛɛ dɔn bon a ka gɛlɛn k'a fɔ ko ka vidéo partager mais a b'a partager s'il vous plaît n b'aw deli quoi bɛɛ bɛ se ka nin vidéo partager parce que a bɛ actualité de la anw fɛ yen kafiri yɛrɛ jotigi yɛrɛ c'est comme bɔbɔ ka kɛlɛmasakɛ dɔ tun bɛ bɔbɔ masakɛ fɔlɔ ne bala ko ten o bɔbɔ masa tɛ yen mun ka bɔbɔ masaya ka kɔrɔ ni bɔbɔ masakɛ mun ta ye o ye Kamate ye Kulukanfo ale de tun bɛ yen Segu tun tɛ yen o n'i tɛmɛna Kulukoro région na k'a daminɛ yen nɔ ka taa bila fo Burukina frontière la fo Burukina kɔfɛ frontière Burukina ni jamana dɔ in cɛ ale kelen de tun b'a bɛɛ mara o de tun tɔgɔ ko Kamate o de ye bɔbɔ masakɛ fɔlɔ ye Kamate mana bɔ yen ɲani mana bɔ yen Banzani ɲani ko u y'a ɲininka ko ɲani k'i bɛ siran fɛn jumɛn ɲɛ diɲɛ kɔnɔ a ko ne ɲani bɛ siran mɔgɔ kelen de ɲɛ silamɛ mun bɛ siran Ala ɲɛ ko n'i y'o bɔ a la k'ale tɛ siran diɲɛ mɔgɔ si ɲɛ o ko mun na a ko silamɛ min bɛ siran Ala ɲɛ n'i y'o kɛlɛ dɔrɔn Ala b'a yir'i la k'ale tɛ so ale tɛ seli ale tɛ hali ale ka kɛlɛkɛcɛ kɔnɔ i tɛ cɛ sɔrɔ mun bɛ se seliji ta la mais ko silamɛ mun bɛ siran Ala ɲɛ k'ale de siran o de ɲɛ sinon ko diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ foyi k'ale la o kɔrɔ parce que n'i y'i sigi fɔlɔ ka silamɛya jateminɛ n tɛ silamɛya la mɔgɔ bɛ se k'o fɔ mais silamɛya ye nkalon i yɛrɛ tɛ hɔrɔnden ye an k'a ta fɔlɔ hɔrɔnden yɛrɛ kafiri yɛrɛ bɛ siran gasi ɲɛ silamɛya ma fɔ an kana don ɲɔgɔn gasi la kafiri yɛrɛ bɛ siran jɛnɛya ɲɛ silamɛya ma fɔ an kan'o kɛ kafiri yɛrɛ bɛ siran nkalontigɛ ɲɛ silamɛya ma fɔ k'an kan'o kɛ kafiri yɛrɛ bɛ hinɛ silamɛya ma fɔ k'an ka hinɛ kafiri yɛrɛ bɛ balo a wɔsi la silamɛya m'o fɔ kafiri yɛrɛ bɛ bonya fɛ silamɛya ma bonya fɔ
kafiri yɛrɛ bɛ a fa bonya silamɛya ma fɔ an ka fa bonya kafiri yɛrɛ o bɛ ba bonya silamɛya ma fɔ an ka ba bonya kafiri yɛrɛ b'a yɛrɛ dɔn silamɛya ma fɔ k'an ka yɛrɛ dɔn e bɛ se cogo di e ni dɔ ka sigi kɛ a ka 99% o ni e ka ladamu 99% olu bɛɛ ye kelen ye i ko mun ma ɲi ale k'o ma ɲi e bɛ mun kɛlɛ la ale b'o kɛlɛ la e n'o tigi bɛ kɛlɛ mun na kafiri yɛrɛ ni ye silamɛya goyale a ka kafiriya ma dafa ne mun bɛ k'a fɔ i tɛ kafiri ye ka tɛmɛ ne kan i ɲɛ bɛ ne sigilen de la i bɛ n kumatɔ de mɛn i tɛ kɛ kafiri ye ka tɛmɛ ne kan mais donc i kana don silamɛya la i cɛ i kana don kerecɛnya la i cɛ mais sɛbɛnni mun n'o ye alikuranɛ ani e bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la an ka alikuranɛ ta parce que fo mɔgɔw ka se ka ko dɔ dɔn karamɔgɔw bɛ ka erreur ba dɔ kɛ kira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam muhamadu ma kuranɛ sɛbɛn billahi alakira ma sɛbɛn bon kumakan alakira ma sɛbɛn a bɔra sanfɛ ka na a bɛna fɔ a ye n'a ye mun fɔ sɛbɛnnikɛlaw b'o sɛbɛn donc kuranɛ jɔn de ye kuranɛ sɛbɛn alakira tɛ seyibaw tɛ olu ye kumakan de sɛbɛn mais kumakan in tun ye jɔn ka kumakan ye alakira tun tɛ o donc ni alakira tɛ jinɛw tɛ seyibaw tɛ mɛlɛkɛw tɛ donc ni mɛlɛkɛw tɛ jinɛw tɛ seyibaw tɛ alakira yɛrɛ tɛ jɔn de don ala yɛrɛ ka kuma ala yɛrɛ ka sɛbɛnni ala kumakan e bɛ se ka taa o tereke n'i sen ye cogo di i fa kumakan i bɛ sɔn k'o tereke n'i ye c'est à dire i fa kumakan pour que i k'o tereke n'i y'i fa bɔ ka bin k'i sen kɛ k'a tereke k'i fa tereke a da la kumakan kama yɔrɔ i tɛna kariya k'o kɛ i ba i tɛna sɔn k'i sen kɛ k'i ba tereke kɔni a dala kan kama i ba da tereke donc ala ka bon n'i fa ye a ka bon n'i ba ye donc e bɛ se ka taa ala kumakan o bɛ ko n'i ko k'i bɛ ala yɛrɛ dala kan tereke quoi ka ala da tereke quoi manden cɛ ni manden muso ne bɛ fɛ k'aw ɲininka n'i ye diɲɛ livre fɛn o fɛn ta ka diɲɛ livre bɛɛ ta ka kuranɛ wo bibulu wo bukayiri wo k'a bɛɛ ta ka kɛ ɲɔgɔn ka diɲɛ livre bɛɛ ka essence k'a kan k'a bɛɛ jeni minuit ka tila k'a fɔ ko bon diɲɛ livre bɛɛ jenina adamadenw a ye livre minnu jenina a y'a sɛbɛn mun fɔlɔ bɛ sɛbɛn ka tɛmɛ livre bɛɛ kan o ye kuranɛ de parce que a bɛ kun de la diɲɛ jamana o jamana dɔ bɛ yen mun bɛ se k'ale sɛbɛn kuranɛ de fɔlɔ bɛ ban yanni k'i se 2 heures du matin ma i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ minnu n'i ye kuranɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ ale de sɛbɛnna k'a ban donc minnu bɛ ka na ni kamitiya ye aw de ka erreur don parce que aw bɛ ka kamitiya in kɛ ni silamɛya kɛlɛ kamitiya bɛ yen ani silamɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la silamɛya ma erreur ba kɛ farafinnaw tubabukan ye erreur mun kɛ tubabuw ka kan ye erreur mun kɛ tubabuw ka sɛbɛnni ye erreur mun kɛ est ce que silamɛya y'o kɛ est ce que arabuw de nana dɔ faw n'u baw minɛ ka taa esclavage la wa non est ce que arabuw de ye bɔnmatonigi ci wa non est ce que arabuw de nana ka jamana nafolo dun wa non jɔn y'o kɛ tubabukan bon e bɛ pan o tubabukan kunna cogo di ka taa arabukan kɛlɛ et puis est ce que arabu ni diinɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la diinɛ nana arabukan na kuranɛ sɛbɛnna arabukan na mais est ce que a fɔra ko arabuw de ta ye kuranɛ ye wa non an ka kuranɛ yɛrɛ ta i k'a jateminɛ suran kelen ta i ka kuranɛ suran bɛɛ ta i k'a da ɲɔgɔn kan suran kelen ta mun bɛ nkalon fɔ mun bɛ ko dɔ fɔ k'a bɛ ko dɔ tiɲɛ adamadenya ye ala ko ko o ko man ɲi silamɛya ko o ko man ɲi hali ni silamɛya tɛ e b'a dɔn pɛrɛ ko o ko man ɲi silamɛya ko ko ka ko o ko dabila i b'a dɔn pɛrɛ k'a ko man ɲi i ka kɛ kafiri kun kelen bɛɛ b'a dɔn k'a ko man ɲi donc ala ko mun man ɲi silamɛya kɔnɔ a man ɲi anw yɛrɛ de ma ala ko mun ka dabila n'i y'a dabila e yɛrɛ de b'a nafa sɔrɔ mun man ɲi silamɛya kɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛ se de fɔlɔ ma an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn cɛ ala ko sonyani man ɲi jɔn bɛ se ka taa ala ka i bɛ ala de suɲɛ i bɛ ala ka wari bila yɔrɔ dɔn est ce que i bɛ kogo ta ka jigin ala de kan wa
donc ala ko suɲɛni ma ɲi est ce que anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an t'a dɔn ko suɲɛni ma ɲi n'a fɔra ko zo minalen bɛɛ bi ko cɛ k'a bɛ ka nalen bɛɛ b'i pori i ka pɔsi la mais o ma ɲi yɛrɛ de ma ala ko kɛlɛ ma ɲi kuma o kuma mana wuli n'e bɛ nalen fo bɛɛ b'a ko dɔn ko kɛlɛjeli min nalen mais o ma ɲi yɛrɛ de ma ala ko sunkurun tigɛ ma ɲi i bɛ ala ka gori tigɛ ou bien i bɛ ala muso de tigɛ ou bien ala denmuso est ce que i b'o ye yɛrɛ jango ko sunkurun tigɛ donc ala kama an yɛrɛ de ma i mana kɛ sunkurun tigɛla ba hali ni tarikɛ bɛnna ni k'i fɔra ko a man d'a ye parce que a muso n'a denw bɛ yen o tɛ tiɲɛ de ya donc ala ko an kana ɲɔgɔn namara mais est ce que an bɛ ala de namara wa maintenant sa diinɛ ne tɛ don diinɛ la tiɲɛ c'est vrai mais diinɛ ye nkalon o tigi yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɛ mun de b'a kɔnɔ mun ye nkalon ye n tɛ silamɛya la o tiɲɛ n tɛ mugu don o tiɲɛ mais a tɛ cɔngɔ ɲɛna o ye ŋaniya juguya ye i m'o faamu donc n'an bɛ kuma an bɛ tiɲɛw de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi c'est à dire dusu tɛ wuli koyi k'a fɔ i jɔ n dimina n ka wuli o nkalon ye koyi dusu tɛ wuli koyi donc an bɛ tiɲɛw de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna minnu nalen don ne ni kamitiya in ye c'est à dire u ka kuma u k'u ka kamitiya in fɛsɛfɛsɛ an k'o ye ne bala ko tɛ bila aw kana da mɔgɔ la o cɛ tɛ mun bɛ se ka kamitiya baro kɛ ne fɛ i tɛ se o ne m'a fɔ i ta tɛ tiɲɛ mais i tɛ se k'a fɔ silamɛya tɛ tiɲɛ non n bɛ fɛ k'e ɲininka o silamɛya la an ka manden ta manden parce que mɔgɔw tɛ ko dɔ dɔn manden silamɛya ka kɔrɔ ni manden parce que n'i ye fɛn o fɛn ta u bɛ mun de fɔ k'anw ye mandenkaw ye anw ye mandenkaw ye jɔn nana n'a terme ye Facebook kan anw ye mandenkaw ye ne bala ko tɛ ne de nana n'a ye an ye mandenkaw de parce que n'i ye histoire dɔn i tɛ se ka kuma ni Mali dɔrɔn ye quoi parce que n'i ko Mali yɛrɛ fɔlɔ o yɛrɛ ye manden de ye quoi donc anw ye mandenkaw ye ne de ka terme ye mais est ce que mandenkaya ni kafiriya bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa manden sigira ka sɔrɔ anw bɛ yen manden sigira n ko dugu bɛɛ tun ka kɔrɔ ni manden ye manden sigira tout derrière ma dugu yɛrɛ tɔgɔ jamana a bɛɛ tɔgɔ nana da manden n ko y'a sɔrɔ silamɛya bɛ yen Sunjata Keyita u ma kuma dɔ fɔ a ye Sunjata Keyita est ce que ne y'a fɔ aw ɲɛna ne y'a fɔ aw ɲɛna ko Sunjata Keyita ninnu ye morikalan kɛ aw bɛ da la Sunjata Keyita faw dɔw tun ye silamɛ n'i ko nkalon don Sunjata Keyita ka golo kan Kanku Musa sigira a sigilen a ma tuubi koyi n ka wolola ka kɔrɔbaya ka sɔrɔ a tɔgɔ tun ye ko Musa a wolola ka kɔrɔbaya ka sɔrɔ a fa tun bɛ sigi donc n'est-ce pas n'i y'a taalen hiji la arabu ma n'a kalan arabu ma n'a tuubi a ye ko dɔ yan k'a t'o la donc olu minnu sigira manden golo kan olu yɛrɛ taara hiji olu minnu sigira manden golo kan olu kɔrɔbayara ka seli to u fa n'u ba bolo u ma faamuya wa ne bɛ fɛ k'e ɲininka o manden mori kɔrɔ yɔrɔ jamu yɔrɔ i b'a mɛn ko manden mori kɔrɔ manden silamɛw mori silamɛ de bɛ wele silamɛya o ye arabukan de ko silamɛ de bɛ wele ko mori o de kama an ka fɔlɔ i b'an ka fɔlɔ i bɛ an ka dugukɔrɔbaw bɛɛ ta i t'a mɛn diɲɛ na ko karamɔgɔso filɛ i b'a mɛn ko moriso n'a fɔra moriso baara tɛ dɛ alimami ka so ka mɔgɔw kalan silamɛya la o so i y'a faamu falakow ka so donc mori o de bɛ wele maninkakan na ko silamɛ de bɛ wele maninkakan na ko mori n'i bɛ fɛ k'a fɔ ko anw ye silamɛ a b'a fɔ ko anw ye moriw ye donc n'i bɛ fɛ ka kerecɛnya fɔ maninkakan bamanankan na kerecɛn bɛ wele cogo di tubabu mori o ye tubabuw ka mori o kɔrɔ tubabu silamɛw hali sini maninkakan na kerecɛn bɛ wele de ko tubabu mori n'a fɔra ko karisa ye tubabu mori ye o kɔrɔ mon père kerecɛnw fidèles donc bamanankan na silamɛw fana bɛ wele cogo di moriw karamɔgɔw tun bɛ wele de ko moriw donc ni e nana pan dɔrɔn k'i fili ko la ko parce que k'e ye kafiri ye mais e ka kafiriya ne fɛ k'e ɲininka o i ka kafiriya a mun de bɛ se silamɛw ma silamɛw ka silamɛya a mun de bɛ se e ma fo ka taa kuranɛ tereke n'i sen n'i ye kuranɛ tereke n'i sen an ka kuranɛ yɛrɛ bon e bɛ kuranɛ tereke n'i sen ka da mun kan
ni kafiri mais ini ka kafiriya bɛ i bɛ kɛ kafiri ka tɛmɛ daraya sira kan ini ka kafiriya bɛ kan de bɛ da kafiri yɛrɛ u tun bɛ hali n'u bɔra k'u jɔ n b'u tɔgɔ f'i ɲɛna i bɛ taa mais u ma tila ka tubi yan Siriki Watara Kucala Siriki Watara o cɛ tɛ diɲɛ na k'i n'a ye tile kelen dalu b'a bolo a t'i bolo a bɛ se mun na i tɛ se karamɔgɔw yɛrɛ moriw u b'a fɔ minnu ma waliju u ni Siriki Watara tun b'a fɔ de n'u ko mun ka kɛ ni ala y'a kɛ ni Siriki ko k'a ka kɛ a bɛ kɛ mais a labanna cogo di a ma tubi yan Siriki Watara Kucala jamanakuntigi fa de wulili la Janginɛ i n'i ka kafiridiya bɛɛ i bɛ se ka ban Janginɛbugu Janginɛ i bɛ se ka kɛ kafiri ka tɛmɛ Janginɛbugu Janginɛ kan u ye silamɛya kuma cɛ ale mun ye avion ta ka taa Iji la ka taa lajɛ ko ni gulɔ bɛ min maga a ye mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ gulɔ min a nana k'u to Iji kɛnɛ kan ko gulɔ min maga k'ale b'a ka gulɔ min i tɛ kɛ kafiri ni ban n'o ye diɲɛ kɔnɔ mais a ma deli k'a ta se ala ma a ma se kira ma Waraba Caco Seru Jakite fulaw den a balola ka sa a ma lebu a balola ka sa ni cɛ o cɛ ye fila ye i m'a da to a la mais i delila k'a ta seli ala ma i y'a ye k'a ta se silamɛw ma wa i y'a ye k'a ta se kuranɛ ma wa boli sɔnna yɛrɛ yɛrɛ o n'i ye soma ye ka bɔ sɔgɔmada la ka se sufɛla ma n'i ye soma yɛrɛ yɛrɛ n'a ma ala tɔgɔ fɔ a ma Muhamadu tɔgɔ fɔ bilahi a tɛ foyi dɔn o kɔrɔ a ma baara sɔrɔ parce que somaya tɛ se ka kɛ diɲɛ na n'i ma ala tɔgɔ fɔ n'i ma Muhamadu tɔgɔ fɔ o soma tɛ yen o soma tɛ yen i kɛra kafiri ye cogo cogo somaya kɔnɔ dɔ de b'i kala kilisi la n'i ye wa kana tigɛ soma la fo n'a ko karamɔgɔ t'a la parce que karamɔgɔ tɛ mɔgɔ mɔgɔ la o ye zo ye kana tigɛ diɲɛ kɔnɔ kuranɛ kalanna na kana tigɛ alimami na kana tigɛ diɲɛ na waliju la n'i ye waliju o waliju ye i y'a faamu wa ko karamɔgɔ t'a la a sigilen don bulɔku kan ala mana mɔgɔ si kalan mɔgɔ si tɛ kɛ waliju ye ko parce que k'i fa tun ye waliju ye mécanicien den tigɛ mécanicien ko parce que k'a fa tun ye mécanicien dɔgɔtɔrɔ den tigɛ dɔgɔtɔrɔ ye ko parce que k'a fa tun ye dɔgɔtɔrɔ ye commerçant den yɛrɛ tigɛ commerçant ye ko parce que k'a fa tun ye commerçant n'i ma mun kalan i tɛ s'o la a bɛɛ bulɔku mɔgɔ si ni dɔnni tɛ wolo koyi o ye nkalon ye koyi ala kɛra kalan na e bɛ kalan koyi mɔgɔ si ni dɔnni tɛ wolo o tɔw ma wolo mun y'i da ka sunɔgɔ ka wuli fajirida fɛ ko jinɛ dɔ nana ale kalan i y'a faamu ko k'ale kɛ mathématicien yanni dugujɛ cɛ nin bɛɛ bulɔku n'i ma mun kalan i tɛ s'o la ne bɛ fɛ k'i ɲininka diinɛ ani bonya de bɛ taa adamadenya yɛrɛ ni bonya de bɛ taa a bɛ ɲɛna minnu nana ni diinɛ n ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de nana ni diinɛ ye farafinna cɛ minnu bɛ na ni diinɛ ye farafinna a nadon a nana ni diinɛ ni mun ye banburu kelen de tun b'a la a tun bɛ so sanfɛ a ye so boli fo ka sɛgɛn a jiginna ka bɔ so sanfɛ a ka banburu b'a kɛlɛ la i y'o faamuya wa ka yɛlɛ ɲɔgɔmɛ kan ka sɛgɛn a ye ɲɔgɔmɛ to a y'i tagama sen na a kelen banburu b'a bolo parce que fɔlɔ cɛbakɔrɔ bɛɛ ni banburu tun bɛ yala a n'o banburu de nana fo ka na Tɔnbukutu o ye jɔn ye o de ye Kunta ye Kunta jumɛn ko don Seyidina Usumana o den Seyidina Usumana o woloden o de nana ni silamɛya anw fɛ yen o jamu tɛ farafinna o jamu tɛ mande mun ka silamɛya ka kɔrɔ ni kuntalakaw ta ye o jamu tɛ yen a mɔgɔ bɔnsɔn tɛ yen a jamu tɛ yen a siya tɛ yen a karamɔgɔ tɛ yen kuntalakaw de nana ni silamɛya ye olu de bɛ wele ko Kunta Kuntigiw Seyidina Usumana bɔnsɔnw de don ne bɛ fɛ k'i ɲininka ne ye kafiri ye silamɛw ka mun sera e ma i kana don silamɛya la mais est-ce que ne bɛ ɲininka depuis fɔlɔ a bɛ na bɛɛ de tun ye kafiri ya depuis ala ye manden da a bɛ na bɛɛ de tun ye jo sɔn depuis ala ye manden da a bɛ na bɛɛ de tun ye soma ya ala ye manden da ni bɛɛ tun ye soma est-ce que dɔ tun bɛ taa dɔ fɛ yen ko o ka dɔ labɛn wa n ko minnu tun bɛ na ko karisa n labɛn cɛya la mais n k'o tun t'a ye n'o tun y'a ye a bɛ n'e fɛ yan bɛɛ tun t'a ye bɛɛ tun t'a ye donc il faut que a ka essayer ka kow faamuya fɔlɔ alhamdulilayi rabbil alamina mun ye ne bala lafiya fɔlɔ o ye jaralakaw den alimami jara bɔra ka kuma
Alimami Jara Musabugukaw den Jaralakaw den i y'a faamuya wa alimamiw ka alimami minisiriw ka minisiri jama jigi ani wasa falaw fa alimami Jara falaw ba alimami Jara yatimɛw ka ganfa alimami Jara ɲɛ kasibagatɔw ɲɛji cɛbaga alimami Jara déplacéw ɲɛji cɛbaga alimami Jara transition jigi burusi kɔnɔna na alimami Jara Jarakɛ ye mun kɛ a bɔra fɔlɔ a ko silamɛw ka u kalime hali ni silamɛw ta ko diɲɛ diinɛ o diinɛ ne nin kɛra a tɛ bɛn mais a kana kɛ ni jawuli ye parce que jamana bɛ yɔrɔ mun na jamana in mɔgɔ t'a dɔn an k'a ko kɛ ni hakili ye mais aw ka hakili sigi k'a dɔn k'a fɔ nin ko in tɛ to tan nin enquête bɛ kɛ nin tigi bɛ minɛ ani mun ka kan n'o bɛ ka kan donc ne bolo o kɔfɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ o ye alimami ye diinɛ taabolo minnu bɛ yen bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ bɔra bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ kumana ne bolo o ka ɲi ni ɲɛmɔgɔw t'a la bɛɛ b'a dɔn o kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn nin tɛ bɛn Mali kɔnɔ donc Usumani Sherifu Madani Hayidara b'a k'a ka den alhamdulilayi Sufi Bilal bɛɛ b'a dɔn a tɛ jɛni nin ba k'a ka den tɛ jɛni nin Sufi Bilal bɛɛ b'a dɔn a tɛ jɛni nin Badalabugu Roger Milan Mamutu Digo bɛɛ b'a dɔn a tɛ jɛni nin i y'a fɔ a Sebenikɔrɔ Gatuzo a diyara mɔgɔ a ma diya mɔgɔ ye bɛɛ b'a dɔn Gatuzo bɛ takili da nin na Buye ni kuma tɛ se ka taa Buye fɛ bɛɛ b'a dɔn Buye kalandenw tɛ jɛni nin anw ka karamɔgɔ Nemar bɛɛ b'a dɔn o tɛ jɛni nin donc alhamdulilayi anw Sufiw i y'o faamuya wa Jules Bugande i y'o faamuya wa Sufi Bilal bɛɛ b'a dɔn a tɛ jɛni nin Michel Platini Kane bɛɛ b'a dɔn o tɛ jɛni nin diɲɛ silamɛ si tɛ jɛni nin mais n'a kɛra Jara kumana cogo min ale ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye Jara kumana cogo min alhamdulilayi arabil alamina ni ministre de ne kɔrɔkɛ Sikaso bɛɛ b'a dɔn a tɛ jɛni nin parce que depuis Ala y'a da a bɛ ministre a bɛ silamɛya kalan na donc an k'a ko kɛ ni jasigi ye an k'a lajɛ malidenw ko da bɛ to silamɛw la jamana mun kan bɛɛ b'a dɔn o tɛ Mali ye mun y'an fa faga bɛɛ y'a ka kiri o jɔn y'a tɔgɔ mɛn bilen parce que silamɛw tɛ jɛni min ye o tɛ jɛni min ye o ta kun ye mun ka taa alimami ka taa bɔn n'a nin na alimamiw ni silamɛw wulila k'u jɔ a don ni bi cɛ jɔn de ye cɛnin ye bilen kɛnɛma donc nin ta tɛ mɔgɔ kelen ye o alimami tɛ nin ta tɛ alimami ye nin ta tɛ Muhamadu ye nin ta tɛ diinɛ ye nin ta ye kuranɛ de ye ali kuranɛ donc an ka tiɲɛ fɔ o tɛ bɛn o tɛ bɛn o donc mais an ka to fanga ka bolo kan an ka to fanga ka bolo kan ni fanga ye mun d'a kan an tɛ n'o ya ya je parle trop parce que tu m'écoutes trop Konate ko o ye cogo di k'a ɲuman b'i da Konate k'a ɲuman b'i da ne ko Konate cɛ ye nin gɛlɛya sen dɛ Konate Mamadu ye nin gɛlɛya dɛ ne bɛ fɛ k'e ɲininka o e fa de ye jefaga ye wa ou bien e ba de ye Cɔrɔnɔ Njayi ye yanni an ka partager i fa de ye jefaga ye wa ou bien i ba de ye Cɔrɔnɔ Njayi ye wa i fa jefaga i ba Cɔrɔnɔ Njayi an ka nin partager Konate Mamadu i fa jefaga i ba Cɔrɔnɔ Njayi o de ye nin kura ye one love a to a ye ka taa ka bɔ yan fɔlɔ i fa jefaga i ba Cɔrɔnɔ Njayi i fa jefaga i ba Cɔrɔnɔ Njayi a ye nin yɔrɔ ni partage a faamuya donc an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna silamɛya diinɛ fan o fan n'i b'i yɛrɛ bonya i bɛ diinɛ bonya e tɛ se ka na mais diinɛ tɛ mɔgɔ si permettre i ka n'i ka kafiriya kɛ o diinɛ tɛ mɔgɔ si permettre i ka n'i ka josɔn kɛ o diinɛ ma kɛlɛko la o mais diinɛw olu bɛ ka fɛn dɔ de fɔ mais i ta kɛ n'i sera ka don u ta la a banna n'i ma don olu ta la mais a ba i ta kɛ u t'i empêcher i ta kɛli la u t'i bali i ta kɛli la u t'i convoquer i ta kɛli la e bɛ ka mun fɔ nin ye u t'i ka boliw neni mais e bɛ se cogo di mun ka bon n'o bɛɛ ye n'o ye ali kuranɛ ye ka to o tereke n'i sen
cɛ ye kafiriden i ma kafiridenya kɛ i ye banbagaciden kɛ dɛ nin ye banbagaciden de franchement kodɔnbaliya y'o de kɛ i ye siritigɛlɛya de kɛ ni déception b'i kan mais est ce que silamɛya de ka déception b'i kan wa non bon mun de b'i kan n'o ye mais i ka fantanya tɛ silamɛya nɔ ye mais i ka dusukasi o tɛ silamɛya nɔ ye mais i ka hypocriteya o tɛ silamɛya nɔ ye mais ni e bɛ fɛ silamɛya de ka dabila n'o ma dabila mais o tɛ alikuranɛ nɔ ye o ye silamɛw ka bolo di ɲɔgɔn ma ye mais kafiriya mun bɛ e bolo n'o ma fanga sɔrɔ mais o tɛ silamɛya nɔ ye mais mɔgɔw ɲini k'u don i ka kafiriya la sa kɛ mais silamɛya to yen minnu donna silamɛya la est ce que u donna la ko parce que ko e de bɛ yen i kamana bɛ gan ka tila ka wele ko silamɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko kamitiw ka ɲɔgɔn dɛmɛ mali kamiti i b'a bɛɛ bɔ k'a bɛɛ jɔ i bɛ kamiti bɛɛ bɔ k'a jɔ bilayi tala a tɛ sotarama ni duuru fa parce que minnu bɛ fɛ u ka ye réseaux sociaux ka salon na sini kɔrɔ a tɛ san 5 bɔ denmisɛnnin dɔw de bɛ u donna olu n'u hakili ca denmisɛnninw yɛrɛ caman ɲɛna ko ne yɛrɛ y'a ye non an bɛ barow kɛ an bɛ hakilinaw di mais n'a sera silamɛya ko yɔrɔ ma moi je te dis pure la vérité c'est pas parce que ko ne ye soma ye k'i bɛna ko non ko i bɛna i ka kafiriya ni silamɛya don ɲɔgɔn na parce que e t'a dɔn an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ka seyiba cɛ 5 n'i ba darali bɔ a la a tɔ bɛɛ tun ye ka somaw de a bɛɛ jo tun b'a bɛɛ bolo a bɛɛ tun ye bolisɔnnaw de mais est ce que muhamadu a y'u faga de wa est ce que muhamadu banna ka kun fɛ n'a ma kun fɛ don min na Bubakar don min na Umar bun Khattab bɛ na ka na muhamadu sɛgɛrɛ ni muhamadu k'i ban k'i bolo d'a ma ko kafiri don a tun tɛ don silamɛya la ni muhamadu kun y'i ban k'a to a ka don misiri kɔnɔ a tun tɛ don silamɛya la ni muhamadu kun m'a lamɛn a tun tɛ don ni muhamadu kun m'a ka question minnu posé muhamadu kun n'a kun m'a répondre a don a tun tɛ don donc o de ye fiɲɛ ye ne ko k'e ni kafiri tɛgɛ tɛ don minɛn kelen kɔnɔ e bɛ kafiri la tugun cogo di kafiri ka dugu bɛ yan a ka du bɛ yan e ka du bɛ yan e bɛ t'i ka misiri la e denw bɛ taa e y'i denw don kalan na ale bɛ e ma gɛrɛ ale la ale denw fana b'ale de dɔn n'ale denw tugura ale kɔ kafiri bɛ caya mais lahara ala b'e ɲininka ok e ye mun dɔn silamɛya la est ce que e y'a dɔ fɔ nin cɛ in ye ne ko non ne ma gɛrɛ a la parce que an tɛ gɛrɛ kafiri la ala b'e ɲininka e tɛ gɛrɛ kafiri la ne ye diinɛ di muhamadu de ma a gɛrɛla kafiriw la koyi parce que ne y'a d'ale de ma ne m'a di e ma o e donna la o mun y'e don a la n muhamadu gɛrɛla dɔ de la k'a fɔ o y'a fɔ dɔ olu fana y'a fɔ dɔ ye f'a nana f'e ye n'e fana ko e t'a fɔ mɔgɔ ye e n'u tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na e bolo tɛ d'u ma e de ye silamɛya fɛrɛ ye n b'o fɔ jɔnw ye fɔlɔ o de ye sunaw ye sunamɔgɔw farafinna sunamɔgɔ bɛɛ ye golofinma farafinna sunamɔgɔ mun ni ne bɛ ka kuma u fɛ ne b'u ɲininka o arabuw de ma na n'a ye ou bien olu ma kalan arabuw fɛ olu talen ni arabu ninnu tun m'a ɲɛf'u ye est ce que u tun bɛ don a la ni arabuw tun ma sɔn u n'olu ka segin ka kalan kɛ est ce que olu tun b'a dɔn donc silamɛya i bɛ gɛrɛ n'a ye kafiriw de la o de kama an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam don min na a bɛ jɔn bilali kan hɔrɔnya a y'a sɔrɔ bilali ye kafiri de ye a tun bɛ kafiriw de bolo muhamadu y'a kan hɔrɔnya est ce que muhamadu banna ka gɛrɛ o kafiri ninnu na non a gɛrɛla olu kafiri ninnu na ka bilali kan hɔrɔnya o y'a sɔrɔ bilali ye kafiri de ye est ce que a tun ma don ale ka diinɛ la a kɛlen ka bilali kan ka hɔrɔnya est ce que a ye bilali to yen ko parce que la ko kafiri don wa non a kɛlen ka kan hɔrɔnya a gɛrɛla la ka diinɛ f'a ye bilali donna diinɛ la n bɛ kuma dɔ f'i ye i bɛ kira ka seyibaw bɛɛ ta ni bilali tɛ o seyiba tɛ mun ye lahiya faga bilali dɔrɔn de ye lahiya faga i bɛ karamɔgɔ dɔ ɲininka a kɛra sunamɔgɔ a kɛra tijaniya i b'a dɔ ɲininka ko ne ko est ce que kisa bɛɛ la ko ali a ye ali ka lahiya faga ko mɛn wa
i b'u dɔ ɲininka ko est ce que dɔ y'a mɛn ko Boubacar ka saga ka bɔ a ka dɔgɔ wa i b'u dɔ ɲininka ko est ce que Boubacar Sidiki Umar Bun Afana est ce que Umar Bun Katable est ce que u b'a dɔ ka lahiya ko kuma mɛn wa jɔnni ka lahiya ko kuma mɛnna jɔnni kelen lahiya faga u bɛɛ b'a fɔ u bɛɛ ko Muhamadu y'a fɔ ko wa k'a ka ɲi ko mɛ k'u t'a kɛ ko mun na aw t'a kɛ ko n'an y'a kɛ k'u bɛna kɛ diyagoya ye ko n'a sɔrɔ a se tɛ mun ye k'o tigi bɛna taa ko kɛbali kɛ k'a kɛ k'olu bɛ jurumu sɔrɔ mun ye lahiya faga a belebele o ye Bilali ye wa Bilali ye Dunukɔrɔni de faga koyi saga kun se b'a ye k'a bɛ Dunukɔrɔ faga ko don min na n'aw ko lahiya ko kuma bɛna fɔ ko n'a fɔra ale ye Dunukɔrɔ de faga u n'a dɔn ko ja ko waritigi ko tɛ donc k'ale bɛ Dunukɔrɔ de faga a ye Dunukɔrɔ de san k'a kantigɛ ko o se bɛ sɔn ka kɛ bɛɛ ye Boubacar Sidiki ye wari di mɔgɔw ma k'u ka taa sogo san sugu la k'u natɔ n'u ni mɔgɔ min bɛnna u k'a d'o ma n'u n'a tɔ min sera so k'ale yɛrɛ b'o k'a ta ye karamɔgɔw t'o fɔ olu yɛrɛ bɛ fɛ bɛɛ olu ka lahiya ka bonya ni bɛɛ ta u bɛ bɛɛ su lahiya fagali dɛ o de ye baraji ye dɛ alihamudulilayi c'est vrai mais n'i m'a faga min n'a y'a fagali kɛ diyagoya ye bɛɛ ka sunguruba bɛ taa sunguruba kɛ ka lahiya san ka na d'a fa ma fa b'a faga koyi parce que lahiya ko kɛra diyagoya ye i y'o fɔ muso yɛrɛ fana bɛ taa ka taa a ka trafikininw kɛ ka lahiya san ka na parce que ni minute sini ye seli 22h cɛkɔrɔba mana ni saga ye a kelen don k'a sen fila kuraze du kɛnɛ na bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn donc bɛɛ bɛ taa i y'a fɔ a denkɛ bɛ taa kogo ta i y'a faamu lahiya ka na dɔrɔn parce que a y'o de don mɔgɔw kun a ka faamuya a ka faamuya ne Bala ko ten mais an ka histoire yɛrɛ ta o seli b'a fɛ o juma jiginna o Muhamadu nana lahiya faga jɔnni y'o mɛn kisa la Muhamadu ye lahiya faga jɔnni y'o mɛn kisa dɔ la jɔnni ye lahiya faga Burama de ye lahiya faga mais est ce que Burama de ye Muhamadu ya est ce que u ka diinɛ yɛrɛ tun ye kelen ye donc est ce que u ka kisa ye kelen est ce que u ye kira kelenw ye est ce que u ka selicogo ye kelen non donc kira joli bɛ Muhamadu ani Burahima cɛ Jésus ninnu bɛɛ mana yanni Muhamadu ka na Jésus ye lahiya de faga a ye mun faga lahiya ye Nabila Musa a ye mun faga lahiya ye Dawuda ye mun faga donc tilew kana ɲagami an bolo silamɛw kira bɛɛ silamɛw bɛ kira bɛɛ fɛ silamɛw bɛ kira bɛɛ taabolo fɛ donc petini ye mun kɛ bamanankan na a bɛ fɔ nin de ma ko marabalidenya i ye marabalidenya de kɛ den mana ko sugu dɔ kɛ ko mun ka bon hakili ma ɲininkali de bɛ kɛ quoi i ba a ye mun den sugu wolo e ba ye mun den sugu wolo parce que n'i ko wololi yɛrɛ fɔlɔ o ye dɔgɔyama da ye n bɛ k'i dɔgɔya de koyi sinon a tɛ fɔ adamaden ma k'a wolola quoi bagan tulo fara sen naani fɛnw a bɛ fɔ olu de ma k'aw mun wolola adamaden a bɛ fɔ de ko bange e ba ma bange e ba wolola de parce que adamaden bɛ bange de n'i y'o bɔ a la tulo fara bɛ fɛn minnu na olu bɛ den wolo sogo tulo fara bɛ minnu na olu bɛ den wolo minnu tulo t'i ye olu caman bɛ fan da i b'i dege adamadenya taabolo la e ba ye mun den sugu wolo ka bɛɛ fa a kana se k'a fa bonya a kana se k'a ba bonya mais den mun m'a fa bonya n'a m'a ba bonya o b'i filan kɛ ala de ye o de kama ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni b'i fa bonya b'i dɔ jahanama na ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ mun ma se k'a fa bonya mɔgɔ mun m'a ba bonya mɔgɔ mun ma se k'a ka jamana masakɛ bonya ko hali n'a sara k'a to hali n'a sara Maka misiri kɔnɔ e Muhamadu ka misiri kɔnɔ den mun bɛ yen n'a m'a ka masakɛ bonya n'a sara Maka misiri kɔnɔ b'a don jahanama na ala y'o fɔ mun fɛ parce que mɔgɔ ma se k'a fa bonya o tɛ wali fa bonya
mɔgɔ mun ma se ka jamana masakɛ bonya o tɛ se ka ala bonya parce que n'i ma jamana masakɛ bonya i tɛ ala ka masaya dɔn mais n'i sera k'i ka jamana masakɛ dɔn ka tila k'a dɔn ko o ka ala ka masaya misikara jarati de b'e ka masakɛ bolo i b'a dɔn o jaja masaba bɛ sanfɛ o la i bɛ ala bonya masakɛya dakan de don o prévu ye jumɛn ye ka taa bandaw ta foro kɔnɔ sɛnɛ na ka n'a kɛ président ye u bɛ k'a wele ko bandaw ko n'a kɛ président o bɛɛ la bandaw b'a la ni ji ma jɔ kaba bɛ ɲɛ dɛ tiga bɛ sɔn ka kisɛ dɛ u y'a faamuya wa u nana kɛ président donc maintenant diinɛ ka bon n'o bɛɛ ye ala ka bon n'o bɛɛ ye ni mɔgɔ min ala fa nin jɔn bɛ se ka mɔgɔ convoquer hali o silamɛ tɛ yen k'i bɛ se ka taa dɔ convoquer k'a ala fa nin ala nin baga b'a diya o parce que mɔgɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ala ye bɛɛ jɛ mais est ce que kuranɛ nana diinɛ de kama kuranɛ ye silamɛw de ta ye i t'i ye mun kɛ i ye miiribaliya kɛ parce que miiribaliya bɛ yen miiribalidenya bɛ yen tasibaliya bɛ yen tasibalidenya bɛ yen kodɔnbaliya bɛ yen kodɔnbalidenya bɛ yen nisɔngɔtɔya bɛ yen nisɔngɔtɔdenya bɛ yen danga bɛ yen dangadenya bɛ yen ɲamɔgɔdenya bɛ yen ɲamɔgɔdenya bɛ yen i y'o faamu sijuguya bɛ yen sijuguden bɛ yen bɔyɔrɔ kolon bɛ yen bɔyɔrɔ kolonden bɛ yen kabila kolon bɛ yen kabila kolonden bɛ yen i y'o faamu siya kolon bɛ yen i y'a fɔ a siya kolon tɛ jɛnna mais den sugu dɔw mana bɔ siya dɔ la o den sugu o ko ko siya den qualité kolonden e y'i siya den qualité kolonden de minnu bɛ ka na ka to k'aw bila ko kamitu ne bala ko ten diɲɛ kamiti o kamiti n'aw b'a dɔn je les invite u ka ne ta u ka whatsapp kɔnɔ an ka taa baro kɛ carte sur blanc o cɛ tɛ yen a cɛ tɛ yen o don bɛɛ don n'i ye kamitiya détail kɔnɔ foyi t'a kɔfɛ diinɛ ye ne de t'a fɛ mais i t'a kɛ mais i tɛ se afiriki kamitiw kɛlen don ka na silamɛya de kɛ fadenya ye afiriki kamitiw kɛlen don ka na kamitiya de ta c'est à dire quand y'a kuma fɔ u y'a essayer k'u b'a kɛlɛ c'est à dire i ye afiriki kamiti jumɛn k'i da don kerecɛnya la i ye afiriki kamiti jumɛn k'i da don nabila burahima ka diinɛ juifuw ta la i ye afiriki kamiti jumɛn k'i da don hinduw ta la i ye afiriki kamiti jumɛn k'i da don bouddhisme na nin bɛɛ ye diinɛ de budaw ta mais afiriki kamiti bɛɛ ta b'a ni silamɛya de cɛ parce que minnu y'u don a la olu kɛlen don ka silamɛya kɛlɛli de don u kunna silamɛya tɛ kɛlɛ o n'i fa t'a la i ba b'a la n'i fa filila i ba filila mɔkɛw filila tulomasamaw filila i t'a dɔn k'o fili tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la i yɛrɛ t'i to o fili in kɔnɔ yen sa n'i fana ye halala ye kamitiya a bɛ yen a bɛ yen mais a tɛ diinɛ de contre la o de la an tɛ bɛn o de la kamitiya bɛ yen ça exige oui kafiri kunkelenya bɛ yen ça exige mais ka n'i ka kamitiya de kɛ diinɛ contre ka n'i ka kamitiya de kɛ c'est à dire parce que kamitiw bɛ fɛn fila de ɲɔgɔn anw ye mandenkadenw de mais a ta silamɛ jumɛn bɛ mun tɛ mandenkaden a ye dara mandenkaden de tɛ buye mandenkaden de tɛ sɛbɛnnikɔrɔ gatiso ma yi watara mandenkaden de tɛ waraba ɲɛfila ci maru dunbiya mandenkaden de tɛ Jules Bugande Segu Sufi Bilal mais mandenkaden de tɛ Michel Platini Mamadou Kane wa Mamadou Kane Mamadou Kane wa Mado mandenkaden de tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ta mun tɛ mandenkaden kɔrɔ anw ye mandenkaw de e ko mana fɔ k'e bɛna mandenkadenya ta k'a kɛ kafiriya ye minnu ye manden sigi olu ye manden sigi ka sɔrɔ u bɛ seli e m'a mɛn ko manden muru wa berete n'olu bɛ fana fɔlɔ kalanna kuranɛ la minnu nana ni moriya ye silamɛya de bɛ wele ko moriya minnu nana an kalan moriya la berete janɛ i y'a faamuya wa berete manden mori janɛ manden mori i y'o faamuya mais manden mori kɔrɔ manden jamu fɔlɔ sanɔgɔ marakaw fɛ yen ne bala bɛ kuma dɔ f'i ye mɔgɔ tuubilen fɔlɔ ye marakaw ye jɔn ye marakaw latubi n ko sanɔgɔlakaw de ye marakaw latubi marakaw fɛ yen ne bala ko ten sanɔgɔlakaw de donna ni silamɛya ye marakaw kan marakaw minnu ye fɔlɔ ye marakaw
marakaw do sanɔgɔlakaw do marakaw la tuli ka jawaralakaw la tuli mais jɔn y'o sanɔgɔlakaw kalan a bɛɛ ta berti drame ninnu ya donc an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔ de la mais o y'a sɔrɔ manden bɛ yen Sunjata Keita sara mun sigira Sunjata Keita nɔ la Masa Burama Boubacar mais attends o bɛɛ y'a sɔrɔ silamɛya bɛ Tɔnbɔkutu o bɛɛ y'a sɔrɔ silamɛya bɛ Tɔnbɔkutu fɔlɔ manden bɛɛ bamanankan kun tɛ yen maninkakan kun tɛ yen bɛɛ tun bɛ marakakan de fɔ o y'a sɔrɔ manden ma sigi mais an tun bɛ yen manden kun ma sigi an faw an bɔra minnu na u tun bɛ yen marakaw bɛɛ tun bɛ marakakan de fɔ mais n ko marakakɛ kelen dɔrɔn de taara manden sigi donso de kun don maraka maga o maga de taara sigi ale taara sigi yɔrɔ min na maga a nana denw sɔrɔ a denw bɛ to ka na bɔ marakadugu la y'a fɔ ko nin ye jɔn de ye magandenw nana caya magan ka dugu nana caya bɛɛ taara sigi magan fɛ yen magan ka dugu nana kɛ manden magandenw kɔrɔ foyi tɛ manden yɛrɛ la ko magandenw nana bonya magan yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na fo magan ka dugu nana bonya n'o ok donc descendants nana ka na kɛlɛ bonya ka dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamana 7 magan yɛrɛ o fa tun ye silamɛw o maraka magan mun ye manden sigi o fa tun ye silamɛ a y'a den kun di k'a tɔgɔ da ko Makan ni nana fɔ k'e bɛ kafiriya ta ko ka taa ko parce que ko kafiriya ye mandenka de kafiriya ye mandenka ye fa de wulela o tuma manden moriw don o tɛ manden silamɛw ya non a to an ka ko dɔ walawala quoi n'a bɛ temps jan quoi non an b'a to ta sini n terikɛ a bɛ fɔ nin de ma ko wajulu mais bi n bɛ bi ta bila yan sini n bɛ nin wajulu walahi e ma wajulu sini n bɛ nin wajulu parce que wajulu arabukan tɛ wajulu ye wajulu tɛ kuranɛ kɔnɔ wajulu tɛ bibulu kɔnɔ hadisa kɔnɔ wajulu kɔrɔ parce que f'an ka se ka manden denmisɛnninw yɛrɛ la wajulu ye anw de ta ye jeliw de ye wajulu daminɛ wajulu kɔrɔ de ye maninkakan de don taa kuranɛ lajɛ i t'a sɛbɛnnen ko wajulu ye anw ka kan de wajibi parce que e filɛ e ma wajibi i ma wajulu quoi komi wajibiyalen don an kan wajibiyalen don komi wajibiyalen don i ka jeliw de tun b'a kɛ k'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen kerecɛnya tɛ yen wajulu tun bɛ anw fɛ yen n'i bɛna muso furu wajulu tun bɛ daminɛ don min na n'i bɛ taa sigi nɛgɛkɔrɔ bolokoli ni cɛw bolokora wajulu bɛ daminɛ komi ni wajibiyalen don i kan fɔlɔ a bɛ daminɛ bolokoli o tun ye wajibi ye bɛɛ kan donc n'o kɛra i bolokolen kɔfɛ sisan i bɔra bilakoroya la i donna zeniya la n'i donna zeniya la sisan maintenant sisan tabiyaw bɛ f'i ye ko minnu wajibiyalen don i kan i kalanni bɛ daminɛ o la aw bɛ soli ka wuli i y'a faamu sini n bɛ nin kɛ video ye quoi sini n bɛ nin ta kalan saba tun b'an fɛ sini n bɛ nin kalan bɛɛ la k'a daminɛ nɛgɛkɔrɔsigi la fo ka taa se i sadon ma sini n bɛ nin kalan la i bɛna diinɛ dɔn sini i bɛ n'i yɛrɛ dɔn sini diinɛ ni kafiriya mun de b'u cɛ mandenkadenya ani adamadenya yɛrɛ mun de b'u cɛ diinɛ i y'a faamuya wa ani somaya mun de b'u cɛ kamitiya ani diinɛ mun de b'u cɛ kerecɛnya ni silamɛya mun de b'u cɛ i y'a faamuya wa an ka tabiya ani kɔrɔlen an kɛwale kɔrɔ o ni silamɛya mun de b'u cɛ sini min ni wajulu parce que je vois que aw mago bɛ wajulu de la parce que wajulu in bɛ kɛ arabukan de la mais aw t'a dɔn ko anw de ta don ko komi wajibiyalen don anw kan ko k'o fɔ an ye komi wajibiyalen don anw kan daw teliya kojugu de nana kɛ ko wajulu est-ce que tu me comprends Gawadi wajulu a kɔrɔ de komi wajibiyalen don anw kan c'est-à-dire ni sini kun ye ni sini ye mariage ye
i ka mariage ye cɛkɔrɔbaw b'i wele u b'i ladon sisan e ka kɔɲɔ de bɛna kɛ bon n'i ka kɔɲɔ kɛra diyagoya ye i tɛ dugu tilamafɛ yala banna diyagoya i bɛ sigi so kɔnɔ diyagoya i y'o faamu i nin t'i ye sunkuruntigɛw la diyagoya nin ye dugu tabiya ye diyagoya adamadenya de ye nin ye diyagoya i b'i muso kun diyagoya i b'i jɔ n'a dépense ye diyagoya c'est-à-dire ko min diyagoyalen don i kan diyagoya o yanni ko min diyagoyalen don i kan o ye bamakɔ ka kan de ko min diyagoya de bɛ wele waajibu ko min i forcelen don ka ko min kɛ donc o de bɛ fɔ i ye o de fɔtɔ i ye donc ko min waajibiyalen don i kan ko min waajibiyalen don i kan daw teliya kojugu nana ko min waajibiyalen don i kan waajibiyalen waajulu maintenant mun nana waajulu ni silamɛya don ɲɔgɔn na anw fɛ yen manden gawadi na yan i tɛ manden dɔn na petit ne ko fa de wulela e de bɛna kamitiya fɔ an ɲa i bɛ manden tabiya dɔn kalan fɔlɔ o ye yɛrɛ dɔn ye kalan fɔlɔ e t'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ parce que n'i t'i jamu dɔn dɔrɔn i tɛ se k'i yɛrɛ dɔn n'i y'i jamu dɔn n'a ma fɔ i ye i bɛ fili la i y'a faamu n'i jamu fana fɔr'i ɲɛna i y'a faamu a man kan ka mun kɛ parce que adamaden mana kɛ ko tana t'i la i ta tiɲɛna tana t'i e la adamaden mana kɛ ko tana t'i la i ta tiɲɛna bilahi talahi adamaden tana tan somakɛ tana ye ka kuranɛ fara tana tɛ e la kafirikɛ tana ye ka kuranɛ fara tana tɛ e la kafirikɛ tana ye k'i ɲɛgɛnɛ kɛ kuranɛ ka tana tɛ e la kafirikɛ tana ye a nɔgɔlen ka maga kuranɛ la tana tɛ e la kafirikɛ tana ye a bolo bɔlen jeli la ka da kuranɛ kan kafirikɛ tana ye i y'o fɔ kuranɛ dɔgɔyali ye e tana t'i la ni tana tɛ adamaden na dɔrɔn i ta tiɲɛna tana tɛ e la i y'a fɔ a den tana den bali den mais parce que ni mun nana ni nin bɛɛ i ma waajulu parce que waajulukɛlaw olu nana dɔrɔn ka waajulu ta k'a kɛ i k'o ye kuranɛ de ye quoi ka waajulu ta k'a kɛ i n'a fɔ waajulu yɛrɛ tɛ se ka kɛ n'i ma kuranɛ dayɛlɛ waajulu tɛ se ka kɛ ni silamɛya fɔli tɛ waajulu tɛ se ka kɛ ni diinɛ fɔli tɛ waajulu fɔli de tun bɛ yen ka sɔrɔla diinɛ tɛ jeliw de tun b'a kɛ manden ani jeliw funɛw garankɛw i y'a faamuya wa numu olu de kun ka baara don ani somaw ni donso ani minnu ka kɔrɔ ni dugu bɛɛ ye i y'a faamuya wa ani denmisɛnnin minnu hakili ka di i ko ne kana balaba bamanan waliju minnu b'a bɛɛ dɔn ka sɔrɔ u m'a bɛɛ kalan kɛ donc olu de bɛ waajulu kɛ quoi donc a dagalen don mɔgɔw de ka waajulu kɛ i n'a fɔ ne balaba ɲɔgɔnnaw parce que waajulu b'a kɔrɔ dɔn n'i ye waajulu o waajulukɛla fɛn fɛn ta n'i y'i sigi ka waajulu o waajulu kɛ arabukan na ne b'a kɛ bamanankan na c'est à dire n t'i ta copier dɛ i b'a fɔ k'an ka waajulu kɛ nin de kan silamɛya y'a fɔ cogo min i b'a kɛ bamananya y'a fɔ cogo min ne b'a k'a kan i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye kelen ye i bɛ ɲɛbɔ n fɛ i bɛ n tɛgɛ kɔrɔta waajulu jeli maninkakan de don mais comme ni dɔ nana sigi k'a bɛ waajulu kɛ en tant que a ma kuranɛ dayɛlɛ mɔgɔw yɛrɛ t'o lamɛn bilen parce que bon mun fana bɛ n'i sigi k'a bɛ waajulu kɛ k'a sɔrɔ a ma kuranɛ dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka silamɛw dɔgɔya u bɛ ka ala dɔgɔya u bɛ ka kira dɔgɔya non i b'i sigi i bɛ waajulu kɛ waajulu kɔrɔ ye mun ye komi waajibalen don mɔgɔw kan ni ne ye n sigi k'a fɔ n ko bon ni dugu jɛra n'i wulila i kan ka t'i da ko i y'a faamuya wa i b'i ɲɛ ko k'i da ko i ɲɛ kobali kana kuma i fa fɛ kana kuma i ba fɛ o ye molobaliya ye i mana wuli prap hali n'i ba bɛ ka kuma i t'a jaabi i bɛ t'i da ko k'i ɲɛ ko i y'a faamuya n'i da ko k'i ɲɛ ko i bɛ na k'i fa fo ou bien i b'i ba fo i kɔni bɛ i bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fo minnu ka kɔrɔ ni i bɛ t'i jɔ i b'olu fo mais est-ce que o de waajibiyalen tɛ mɔgɔ kan wa o sera kuranɛ dayɛlɛ la bon ni mun nana kuranɛ dayɛlɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin k'a fa bonya a k'a ba bonya o de ka ɲi sinon a bɛ taa jahanama kɔnɔ non ne ta ye o de ma nɔgɔn denmisɛnnin ma ne ta ɲɛ bon ne ta ye o de tɛ diya ala ye wa parce que ne y'a fɔ a ye fɔcogo la a bɛ fɔcogo min faamuya e nana fɔ a ye arabukan na ou bien e ye livre dɔ dayɛlɛ k'o fɔ a ye mais ne y'a fɔ a ye tan mais a bɛɛ tɛ waajulu de ya waajulu de don donc il faut que i ka mɔgɔ kalan adamadenya la fɔlɔ parce que mɔgɔ mun tɛ adamadenya dɔn e ko k'o k'a yɛrɛ dɔn mɔgɔ mun tɛ adamadenya dɔn a m'a yɛrɛ dɔn fɔlɔ e ko k'o ka taa ala yɛrɛ dɔn ala mun t'i ye a to a k'a yɛrɛ dɔn fɔlɔ donc anw fɛ yen waajulu tun bɛ kɛ fɔlɔ
ka sɔrɔ hali denmisɛnninw ma se silamɛya ko kuma ma o y'a sɔrɔ wajulu la donc mun bɛ f'u ɲɛna i bɛna ye n'i ye silamɛya fara kan dɔrɔn a b'a ta parce que a b'a tiɲɛ de fɔra ye donc c'est ça l'éducation bon arabu politicien den dɔw nana olu fana ye silamɛya yɛlɛma ka t'u ka favori la maintenant ça olu y'a bɔ réalité kɔnɔ tubabu nafiki den dɔw nana olu ye chrétien bɔ a réalité kɔnɔ ka t'u ka faveur la donc mandenka denya yɛrɛ mandenkaya kalan arabuya b'a contre la tubabuya b'a contre la donc alors que n'a fɔra u bɛɛ bɛ don da kelen fɛ u bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ ne b'aw ɲininka o Modibo Keyita fa tun ye silamɛ mais n k'a fa tun tɔgɔ Daba Musa Tarawele fa tun ye silamɛ n k'a fa tun tɔgɔ Kaba Alpha Umaru Konare fa tun ye silamɛ mais n k'a fa tun tɔgɔ Dugukolo Dugukolo bɛ kuranɛ kɔnɔ parce que arabuw nana minnu taara arabu wariw minɛ ka na an tɔgɔw bɛɛ tunu fɔlɔ Muhamadu ye Jɔn Bilali tubi est ce que Muhamadu de y'a dala Muhamadu y'a tɔgɔ falen Bilali n ko maraka de don n bɛ tila ka na n'a histoire ye ne de ko ten Jɔn Bilali bilayi talayi maraka de don i bɛ taa u b'a fɔ k'a bɛ bɔ min Haile Selassie ka dugu in na Éthiopie taa Éthiopie bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bilali tɔgɔ tɛ yen Bilal i bɛ Égypte bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ Algérie a tɛ Iran n'i y'a mɛn Bilali n'i y'a ye fɛn o fɛn na bɛɛ y'i tɔgɔ d'ale de la mais anw fɛ Bilali tɔgɔw bɛ yen ka sɔrɔ silamɛya tɛ parce que marakaw ka tɔgɔ kɔrɔba de don a bɛ Mali la kosɛbɛ surtout ani Sénégal ani Gambie Manden dugu Mali Sénégal Gambie Sierra Leone Guinée Bissau Guinée Conakry Côte d'Ivoire Burkina Bilali tɔgɔ bɛ yen parce que anw ka tɔgɔ kɔrɔ de don arabuw de tun bɛ n'u bɛlɛn ka mɔgɔw minɛ cɛ belebele jamajanw n'u y'i minɛ arabuw bɛ taa u bɛ taa n'i ye Algérie Algérie u b'i feere olu bɛ t'i feere Égypte égyptien ninnu olu bɛ t'i feere Éthiopie éthiopien olu bɛ kɔgɔji tigɛ n'i ye ka t'i feere Maga a taara ten il était le plus jeune mais a bɛ ka commencer ka taa fo ka taa don kamelenya la u b'aw kɛ jɔn ye Bilali ye yen sɔrɔ ka d'o de kan mais marakaden 100% don e sarakaden i b'a mɛn ko bɛɛ k'i tɔgɔ da arabuw la mais i ye karamɔgɔ jumɛn k'a ye dɔ tɔgɔ da ko Bilali parce que arabuw ka tɔgɔ tɛ u ye jɔn tubi k'o tɔgɔ da ko Bilali Bilali ye maraka tɔgɔ de ye a ye marakaw ɲininka a tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔla tɔgɔ de mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ mun bɛ yen dɛbɛn dɔ tun bɛ yen dɛbɛn mun f'a nugulen don u b'a dilan ni ɲɔkala u b'a fɛrɛ n'u ye ɲɔkala fɛrɛ u b'a da ɲɔgɔn na a dɛbɛnni nugulen don i y'o faamuya wa ka tɛmɛ an ka dɛbɛn dɔɔni kan mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ mun tun bɛ yen n'ale y'o dilan i y'a faamuya wa o de tun tɔgɔ Bilali o de kama dɛbɛn in tɔgɔ dara ko Bilali marakaw ɲininka 60 minutes one love à vous tous an bɛ bi ta bila sini n bɛ nin wajulu bila in tɛ tunu sini n bɛ nin wajulu k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ an ka ko in to fanga ka bolo kan one love à vous tous Kana Balaba Madu Jalasa n terikɛ awɔ n terikɛ ye signalé n dɔgɔnin don n terikɛ don k'aw bɛɛ lajɛlen fo i y'a faamuya one love à vous tous Kana Balaba bamanan a wajulama bilayi Sitantin turu yirijugu firi vive CMCR ka bɛɛ lajɛlen fo Prince Diallo ka concert aw kana ɲinɛ a kɔ le 26 novembre i y'a faamuya CICES la Sénégal nin ko in maɲi nin ko in bɛ diya koyi Prince Diallo bɛ yen ok Malfara mɔgɔw bɛ yen Laiking bɛ yen i y'o faamuya wa Laiking bɛ yen ok Cacana bɛ yen ok Antonio fana bɛ na le premier Burkina bɛ yen a bɛɛ k'an kɔnɔ le premier ah non an bɛ taa Burkina sali yugujugu le premier Burkina transition an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ taa Burkina transition fana soutenir à 100% Burkina kɔnɔ Gabon passeport sɔrɔla Gabon aw b'an labɛn an bɛ nalen Gabon Maroc olu ta Maroc an bɛ nalen donc an invité aw dugu nin de la ani Faransi an bɛ nalen Faransi ani Canada Italie France Canada Italie non Suisse France Canada Suisse an bɛ nalen one love à vous tous Kana Balaba